28e épisode officiel du podcast présenté par Panima Sokoba et Nathaniel Dameli. Verset du jour du 20 février 2025. 1 Corinthiens chapitre 9, le verset 14. De même aussi, le Seigneur a ordonné à ceux qui annoncent l'évangile de vivre de l'évangile. L'apôtre Paul rappelle ici que ceux qui se consacrent à l'œuvre de Dieu, y compris les chanteurs et musiciens, ont le droit d'être soutenus matériellement et financièrement par la communauté des croyants. Ce verset met en lumière l'appel divin à soutenir financièrement et moralement tous ceux qui se consacrent à l'annonce de la parole de Dieu, y compris les chanteurs et musiciens. Ils jouent un rôle essentiel dans l'adoration et la diffusion de l'Évangile, mais ils sont souvent négligés, surtout dans notre contexte au Mali. Le soutien des chanteurs et musiciens par les églises et les fidèles est crucial. Ce soutien doit inclure un paiement juste pour leur travail lors des cultes, concerts ou services, un appui financier pour la production de leurs albums et l'organisation de leurs concerts, un encouragement actif, car la musique est une puissante arme spirituelle. N'oublions pas que Satan, ancien ange de louange, utilise aujourd'hui la musique pour détourner beaucoup de la vérité. Il est donc vital de promouvoir la musique chrétienne de qualité. Dans notre monde actuel, où il est difficile de vivre sans soutien matériel, faisons preuve de générosité envers nos chanteurs et musiciens. En les soutenant, nous investissons dans l'œuvre de Dieu et participons à la victoire de l'Évangile par la musique. Que le Seigneur touche les cœurs pour une solidarité renouvelée envers ceux qui servent par leur talent et leur foi. Podcast présenté par Délivré par Christ, l'évangélisation par la musique. Lié anga podcasti senanye mugan ani shegina ye mimbe lase Panima Sokoba ani Nathaniel Dameli fe. Bi alamisa don février kalo tile mugan san 2025 an ka verset kalanta ye Korintikaw lettre fɔlɔ sura 9 verset 14. O cogo la fana fɛn min bɛ sɔrɔ kibaru duman baara la, matigi y'a latigɛ ko kibaru duman fɔbaw ka balo o la. Ciden Paul bɛ an hakili jigi ko minnu bilala u danna Ala ka baara kosɔn, i n'a fɔ talolikɛlaw ani fɔlikɛlaw, ko olu ni dɛmɛ ka kan. Ka bololafɛn wala wari bɔ ka u dɛmɛ ni o ye. Nin verset bɛ Ala ka cikan jɛya ko an kan ka dɛmɛ lase mɔgɔw ma minnu ye u yɛrɛw bila u danna Ala ka kibaru duman fɔli la, i n'a fɔ tanolikɛlaw ani fɔlikɛlaw. Olu minnu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka batoliw senfɛ ani an ka kibaru duman fɔw la. Nga tuma caman an b'a ye ko olu kɛlen do bolo kɔfɛ fɛn ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw fɛ yan Mali la, nafanba de bɛ tanuli la ani fɔli. U dɛmɛli dannabaw fɛ, nafanba de bɛ o fana na. O dɛmɛ bɛ se ka kɛ ka u sara u ka baaraw la batoli waatiw la, wala ɲɛnajɛw labɛn waatiw la, ka u dɛmɛ ni wariw ye u ka dɔnkiliw labɛn waatiw la, wala u ka kɔnsɛri labɛn waatiw la. Ani jijali kumaw, fɔli ye ni na kɛlɛkɛminɛn barikama de ye. An kana ɲina ko Setanɛ tun ye tanuli mɛlɛkɛ ye ka kɔrɔ. O la, fɔli ye baarakɛminɛn ye bi walisa ka mɔgɔw kɔsin tiɲɛ ma. O la, nafan b'a la ka dannaba fɔliw sankɔrɔta. An bɛ waati min na, a ka gɛlɛn ka ɲɛnamaya ni bololafɛnw tɛ. An ka tɛgɛlabilali kɛ ka ɲɛsin tanulikɛlaw ni fɔlikɛlaw ma. Ka tanulikɛlaw dɛmɛ, o ye ka Ala ka baarakɛlaw dɛmɛ.
tɛ sɔrɔ kibaru ɲumanfɔ la ni fɔliw ye. Matigi ka maga dusukun na walisa ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu bɛ Ala ka baara kɛ ni u ka sekow ni u ka danaya ye. Ni laseli kɛra ka bɔ Delivery par Christ yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni fɔlikanw ye.